Bi ye alamisa juin kalo tile 4 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Ni ye an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi Ala ma hinɛ an ka jamana minisiri min tun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don lafasali ani kɛlɛkɛla kɔrɔw ka ko ɲɛbɔli ma ni a tun bɛ wele ko Général de corps d'armée Sajo Kamara. Hakilina jiginna ale fatura jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka binkani wale senfɛ ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026. O de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ɲɔnɔ siraba dɔ kɔni dayɛlɛla ni ka a tɔgɔ da ni cɛba kofɔlen kɔni na ka kɛ Général de corps d'armée Sajo Kamara ye yaasa ka tasibila kɛ ni ka a ɲɛsin ni cɛba kofɔlen ma. Fɛn min kɔni ye ni siraba kofɔlen dayɛlɛli baaraw ye ale kɛra ɲɔnɔ marabolo ɲɛma ɲɛna ni a bɛ wele ko Général de brigade Ali Anaji yaasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Général de corps d'armée Sajo Kamara ale kɔni ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni siraba kofɔlen kɔni dara Général de corps d'armée Sajo Kamara la ka bɛn a ka fatuli tile 40 o de kɔni ma bi juin kalo tile 4 san 2026. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ni cɛba kofɔlen na ani maa minnu kɔni tora fasoko la. Walasa ka lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye zone forestière ye ko olu kɔni dagalen tɛ finitigila gansanw ye u ka don ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na ka sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ka yamaruya tɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni forêt kofɔlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye forêt faya, forêt de Sunsan fo ka taa se forêt jibawle ale kɔni ma ni a jirala k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni dagalen tɛ finitigila gansanw ye ni o ye civil ye yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Min senfɛ a jirala k'a fɔ ko maa o maa ni i kɔni ye i tugu ka don ni forêt kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna na i bɛ se ka jatigɛ wale tigilama dɔ ye. O de hokumu kɔnɔna na walasa ka lakanako kɔni sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni interdit finitigila gansanw na. Ali bi an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale ni lakanako bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. O de hokumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw daga yɔrɔ dɔ kɔni ka Kidal marabolo kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Jashashe. Min senfɛ u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama Katiba mɔgɔw ka ɲɛma dɔ kɔni na ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu fɛnɛ na ani u bolofɛn minɛ caman. O de hokumu kɔnɔna na fɛn min kɔni an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Ali bi an bɛ to lakanako bunakun kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Fɛn min kɔni ye motobaw ye ni o ye gros cylindre kɔni ye a jirala k'a fɔ ko ni moto kofɔlen ninnu kɔni bolili dagalen tɛ bilen an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na k'a danbɔ an ka faba ale de kɔni kɔnɔna na ni o ye Bamakɔ ye yaasa lakanako ale bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni kalan ale ni ladamusa ye an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lycée kalanso belebele 2 ye ale kɔni dayɛlɛli baaraw kɔni bɛna kɛ kalo 9 ale kɔnɔna na Segu marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Badugu Nafaji ale kɔni ma yaasa kalanko ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Min senfɛ a jirala k'a fɔ ko ni kalanso ninnu kɔni musaka bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 7 bɔɲɔgɔnko o de kɔni na. An ka
ka wolomasiri tabɔ ka bolofara min ye ni a bɛ wele ko opération dugukoloko olu ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye mɛn kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ maa dɔw de kɔni kan Gawo marabolo kɔnɔna na min sen fɛ u ye lakodɔn sɛbɛn ni o ye kariti na o de kɔni ye o caman minɛ ni ma kofɔlen ninnu kɔni na fo ka taa se sefa wari caman o de kɔni sɔrɔla ni ma kofɔlen ninnu kɔni bolo an bɛ wagati min na i ko sisan Gawo sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni sigira sen kan yaasa ni ma kofɔlen ninnu ni ɲangi min ka kan o ka da u kan. Minaba dugutigi ale jasura a jabala la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Minaba dugutigi ye kilomɛtiri 15 ni Yoroso cɛ ale kɔni jasura a jabala la maa bugunatigɛbali 3 olu de kɔni fɛ ni a jirala k'a fɔ ko maramafɛn caman kɔni tun bɛ ni ma kofɔlen ninnu bolo ni u nana moto o de kɔni na ni ka Minaba dugutigi Mamadu Dawu ale kɔni jaso a ka denbaya la an bɛ wagati min na i ko sisan ni wale ninnu kɔni kɛra sababu ye ni ka ni dugumɔgɔ ninnu kɔni bila hami ale ni kamanagana min na u b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa fɛn kɔni ye Minaba dugutigi ye Mamadu Dawu ale bɛ se ka labila cogo min na. An bɛ taa Badalabugu sanfɛ kalansoba la an bɛ wagati min na i ko sisan ekɔlidenw kɔni b'a la ka wele bila an ka jamana marabagaw ma ɲama minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u ka fɛɛrɛ kɛ ni ɲama kofɔlen ninnu kɔni na ni maaw kɔni b'a la ka tasuma o de kɔni don Badalabugu kulu sanfɛla ɲamaw olu de kɔni na ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka ekɔlidenw olu kɔni bana o de hokumu kɔnɔna na u b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa kɛnɛya ko ale bɛ se ka basigi cogo min na ɲama minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni tasuma de kɔni bɛ to ka don olu la olu b'a kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya o de kɔni ta ka ekɔlidenw kɔni sɛgɛrɛ min sen fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya kɔni don kɛnɛya ko ale la o de hokumu kɔnɔna na Badalabugu kalandenw b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni wale ninnu kɔni bɛ se ka dabila cogo min na. Ka sanga ni taji ko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na fɛn kɔni ye taji litiri ye ale de kɔni b'a la ka gɛlɛya ka taa fɛ min na u y'a jira k'a fɔ ko taji litiri kelen ale kɔni b'a la ka feere Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na sefa wari 400 min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kalo kelen bɔ bi taji kɔni tun b'a la ka feere sefa wari 260 o de kɔni na nka an bɛ wagati min na i ko sisan a y'i sɛnsɛn ka se sefa wari 400 o de kɔni ma jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya o kɔni don sɔrɔ ko la. An bɛ an ka bi kunnafoniyaw datugu ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye FEMA Foot Fédération Malienne de Football ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko jɛɲɔgɔnya tɛ u ni Marc Ernest kɔni cɛ tuguni san 20 kɔ jɛɲɔgɔnya olu kɔni kɔfɛ fɛn kɔni ye Marc Ernest ye hakilina jiginna ale ye Marc française ye min tun bɛ tolantanaw ka finiw o de kɔni dilan tolanciw olu kɔni senfɛ nka an bɛ wagati min na ko bi fɛn kɔni ye Fédération Malienne de Football ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya tɛ u ni Marc kofɔlen kɔni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Senegali jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko bɔtarakɛ jagokɛla dɔ de kɔni su kan ni a si bɛ a jɔ san 32 o de kɔni na Senegali dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Walande
tekesere komini na o de hokumu kɔnɔna na fɛn kɔni sapeur pompier mɔgɔw ye fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu kɔni ye u senfa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni bɛ sen kan yaasa ka ni commerçant kofɔlen kɔni ni bɔtara kɛ a su ka ale satogo dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an ni wagati na ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.